ni toba se lu denu ni ne yɛrɛ kɛ ko ne toba se ne ye so dɔ jɔ Bamakɔ so jɔ yɛrɛ ne ko ne t'a fɛ mais ne ye terrain dɔ sɔrɔ Banankɔrɔni ninnu de ye ko fo k'a jɔ an y'a jɔ k'a dugumala jɔ k'a sanfɛla jɔ k'a fɛn bɛɛ k'a sababu ye ninnu ye ni ninnu tɛ ne t'a jɔ diɲɛ kɔnɔ terrain min bɛ ne bolo Bamakɔ a ka ca mais ne ko ne tɛ Bamakɔ so jɔ fɛ mais ninnu de ye ne forcer fo k'a jɔ wari bɛ jɔ a la a bɛɛ bɛ tɛmɛ ninnu ka bolo kan wa fɛn fɛn kɛlen k'a daminɛ soba ciment fo ka taa se sanfɛla ni dumuni na a fɛn bɛɛ ma a bɛɛ tɛmɛna ninnu ka bolo de kan wa ni ninnu tɛ fɛnɛ a tun tɛ kɛ a bɛɛ tɛ ɲɛfɔ n'an ko k'an b'a bɛɛ ɲɛfɔ kɔni tɛ fɔ n'a t'a sɔrɔ ayiwa Jojane kuma bana Joba selu ye fɛn min ye Mali in kɔnɔ bɛɛ n'a dɔn ani maa o maa tiɲɛna a da bɛ tiɲɛ la a ma tiɲɛ selu la a don ne ni selu Bolokɔrɔ selu an de ye surafana dun ɲɔgɔn fɛ ani le an tun bɛ kɛnɛ kelen kan ngɔni laban de fɔra ale kan i ka sɔrɔ ni ko k'i ka ngɔni f'u ye voilà ne tɛ taa yɔrɔ jan ne bɛ barika bila u fa sigi ye mɔgɔ ka salati kɔnɔ Ablaye ni denw don Ablaye ni denw don Mɔni sira fɛ Sahara mɔdenw don ne y'u fa dɔn Sahara sababu la mais k'u fa hakili latigɛ ne ma o ye Ablaye ni a kɛra jama du ka yɔrɔ Ala ka hinɛ sɔrɔ Sahara ani fure ɲuman fɛ ale de ye kalin caman dalu de ma tontigi gariya ma ni ka n darɔ jiri na ni fa de ye kalin caman dalu de ma tontigi gariya ma n'i y'a baara ka don i jugu cɛ ma diɲɛ bɛ sɔn i ye diɲɛ bɛ sɔn ne ye san 7 kɛ n tɛ dalu foyi baara n'a tɛ wa n bɛ balo a la san 7 kɔnɔ n ye muso 6 furu kalin caman walayi bɛɛ ni kuranɛ cɛ ne ye muso 6 furu a dalu la ni fa de a kelen dama dugu yɔrɔ a kelen kura ma ɲina a kelen musa sigilen a ko n ma ko n t'a nugu la ko n b'a di ye mais ko n b'a sɔgɔ ni ɲɔ fiyɛ kɔfɛ Ablaye de ma fɔ ko n k'a di ma wa ko ni Ablaye da ko n k'a di ma ko n b'a di ma parce que ne min filɛ ne kun Ablaye de y'a bɔ a kana ka di ne ma a don wali kama kunun n y'i fɔ n y'i fa ɲana ne ma fɔ waati bɛ kuma la i fa saya ani Maru Sangare saya o ye min da ne kan Ala de b'a dɔn n tɛ se k'o fɔ o so da la n bɛ kuma mɛn Voilà, Aïssa Marie, ni Thomas Serute Oukari, on nous fait Alaga Kissa Boyama, car Damine, Fadjoma, Anna Dogono, Chifro, Borokoro, Gounéan,
u bɛɛ lajɛlen musoman n'a cɛman olu mansaw don u tɛ mɔgɔ fɔ ka bɔ mɔgɔ la dɛ dalasi 2000 a bɛ kɛ k'olu janfa k'a daminɛ a fa salen kɔfɛ ka na bila bi la seru k'i ni kɔrɔw ni dɔgɔw k'a ya olu minɛ k'a y'u bila 2000 de bɛ kɛ k'aw jansa ka bila Ŋɔni mara kɔnɔ dalasi 2000 seru i kelen jansa don k'a bila Ŋɔni mara kɔnɔ i ye ko caman k'a ye dɛ o 2000 fɛnɛ seru balimamuso minnu bɛ yan k'a ma bakɔ ɲɛnasima don ale la tɛmɛ kelen a ma bakɔ ɲɛnasima don ale n'a balimaw la tɛmɛ kelen 2000 aw fana jansa don ka bila bara kɔnɔ dalasi 2000 filɛ yan o y'ale ba minnu bɛ so olu fana jansa don k'a bila Ŋɔni bara kɔnɔ dalasi 2000 wɛrɛ bɛ yan ko k'o kɛ a fa minnu bɛ yen Toba seru n'a dɔgɔnin bɛɛ olu jansa don k'o jansa ka bila Ŋɔni bara kɔnɔ 2000 bɛ yan o mɔgɔ fɛn fɛn kofɔlen olu bɛɛ lajɛlen jansa don 2000 ka rɔtara kameramani ni jeliw ni ɲɔgɔn cɛ ani media tɔ bɛɛ o fana kɛ ka tila tuguni k'an b'a tila 400 a ba ko tɛ ko k'o fara wariw kan